Maliens an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye a mana kɛ diɲɛ fan fan an b'a fɔ aw bɛɛ ye aw bɛ aw ka émission préférée kɔnɔ ni an b'a wele espace de vérité n'o ye tiɲɛ kɛnɛ bi an bɛ émission min kɔnɔna la a dogolen tɛ aw si la les grandes révélations de Boubou Mabel Diawara fasodenw b'a dɔn ko ni Boubou nana k'a bɛ na kuma armée ka taabolo kan armée bɛ ka exploit jumɛn de kɛ armée bɛ ka minɛn jumɛnw de sɔrɔ Boubou ka donta a n'a ka yeta a fanga ka bon armée ko la kosɛbɛ aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi armée bɛ yɔrɔ min na armée mako bɛ dɛmɛ la kosɛbɛ aw kɛra maa caman ye mun ye an wele k'a fɔ an mɛnna an ma sigi an b'a fɔ aw ye min bɛ anw ni fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ o ye danaya de ye an ka émission laban n'aw hakili b'a la an tun kumana dossier min kan o tun ye lithium ko ye lithium ko an y'a yira fasodenw na k'a fɔ lithium ko Mali bɛ 10% de sɔrɔ a kuma cayara mɔgɔ caman kumana an ko mun bɛ ka kuma a tɛ an n'o olu ni ɲɔgɔn cɛ kuma tun adresselen don min na o tun ye jamana marabagaw ye ka sabu kɛ jamana kɔnɔdenw ka danaya de bɛ an kan ni fɛn bɛ yen min n'a tɛ jamana arranger an ka se k'a fɔ an tun y'a fɔ aw ye nka an bɛ na ni dalilu ye o dossier ninnu olu ɲinini bɛ senna o de tun y'a to an ma se ka sigi nka hali bi min ye lithium ko ye an ye kumakan kelen min fɔ hali bi an b'o kumakan kelen de kan Mali bɛ 10% de sɔrɔ mais a dossier in an ma sigi a dossier in kan bi ka sabu kɛ ani dɔw bɛ rencontre dɔw la dossier caman ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka di an ma Mali sanuko lithium ko jamanko an bɛ émission préférée sigi o kan nka bamananw b'a fɔ ko balalen o bɛ ko sudalen sa min bɛ an bolo bi o ye armée bɛ situation min na bi les ripostes de l'armée malienne ni ala sɔnna an bɛna an da don olu la fɔlɔ armée tun cantonnelen tun don armée tun bɛ défensive de kɔnɔ o ye k'u yɛrɛ lakana ni bi kɛra kan bi armée bɛ yɔrɔ min na bi armée bɛ offensive de kɔnɔ armée depuis dugu mana jɛ ka ban armée bɛ patrouille de daminɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen Mali centre yɛrɛ kɔnɔna la armée bɛ patrouille de daminɛ ka kɛ u ni terroristes bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na u ka dankariw la bi an bɛ min ɲini aw fɛ o ye aw ka émission aw ka partager kosɛbɛ avec 3000 partages ni ala sɔnna Boubou bɛ ka révélation ba mun kɛ a bɛ jamana kɔnɔdenw a b'u dɛmɛ bi kosɛbɛ parce que an mɛnna an ma sigi fɛn caman farala ɲɔgɔn kan nka sani n ka kuma di Boubou ma an b'a fɔ aw ye émission nafa kama jamana kan radio so 10 ɲɔgɔnna bɛ Mali kɔnɔ radio so 10 ye u ka programme falen ka sabu kɛ émission ye min bɛ se ka to olu bɛ yɔrɔ min na jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ cogoya min na radio so fɔlɔ ye radio islamique ye ale bɛ Kolokani Daɲɛ FM o bɛ Nara Cikan FM o bɛ Kolonjɛba Miracle FM o bɛ Buguni radio Gɛnɛkan ale bɛ Fana Filadugu FM ale bɛ Kasaro n'o bɛ Kita fɛ radio Wateni FM ale bɛ radio Wateni FM ale bɛ Ɲena n'o bɛ Sikaso fɛ radio Wasulu ale bɛ Yanfoli la fo ka taa se radio Sanso FM ma ale bɛ Sanso Mori la o bɛ Buguni mara la fo ka taa se radio Toguna FM ma Toguna FM ale yɛrɛ bɛ Baɲangara ville yɛrɛ la an b'a directeur de programme fo n'o ye Alayi Banu ye nin bɛ na a to Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ka taa se diaspora ma ni internet sababu ye nin bɛ na a to bɛɛ lajɛlen bɛ émission sɔrɔ an bɛ an balimaw fo mun bɛ émission ta k'a bila u ka pagew sanfɛ mun b'a bila groupe WhatsApp sanfɛ émission mana ban 24 heures kɔnɔ i b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye émission sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye kanu de ye parce que an bɛ jamanajɔ baara min na an bɛ foli lase an ka sponsor officiel bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔfɔlɔ ye Bama Dramera ye ale ye produit garant PDG ba ye agent de voyage Al Omora ani boisson énergétique Iber sumaya b'a la bi Boubou mais i b'a jateminɛ i bɛ dɔɔni min Iber la parce que o de b'a to énergie bɛ d'i ma fo ka taa se an ka musoir douceur mɔgɔw ma ani an ka karamɔgɔkɛ n'o Sek Serif Tiyami Aidara ye kabako furatigi an b'a fɔ ni maa min mago bɛ Sek Serif Tiyami Aidara ka fura la a bɛ se ka weleli kɛ 78 78 03 03 Maliens an mago bɛ min na a ye partage bila kosɛbɛ a ye partage kɛ kosɛbɛ o kɔfɛ a ka cœur bila commentaire la a ka tila ka j'aime digi o kɛrɛfɛla la émission a ka se ka stabiliser a kana perturber cogo si la parce que min bɛ ka kɛ bi kuma caman b'a kɔnɔ révélation caman b'a kɔnɔ bi Boubou bɛ na a da don o bɛɛ lajɛlen na Boubou i ni ɲantuma Gani n b'i fo k'an lajɛbaa n'an lamɛnbaa bɛɛ fo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sangafo kɛ Mali faamaw ye k'a kɛ président colonel Assimi Goïta ka sangafo k'a ye k'a kɛ Sukari Kokola Mayiga ye k'a kɛ Maliki Diaw ye k'a kɛ Mali fangaso ɲɛmaa bɛɛ ye min kɛra
a ma kɛ cour ni bangas dɔm la dɛ kɛra malien bɛɛ de la malien bɛɛ Mali fantan min kɛra nin kelen kelen bɛ se k'an bɛɛ sɔrɔ ka sanga da an balimaw ye minnu ni sanga b'olu ka da la bi Ala ka hinɛ banbagatɔw la amina amina Ala ka yafa k'u ma amina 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 Ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna ma amina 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 bari sabula n'an y'an cɛsiri an bɛ se ka ni ɲɔgɔn caman bali siga t'a la Gani an bɛ foli lase diaspora malienne ma k'u fo François Boubou Mabel Jawara à présent Francis n'o ye B Mariko n'an b'a fɔ ko o kumana Manjan a n'a ka vice président n'o o ye o kumana général Cissé an bɛ foli d'a ma WhatsApp ni Telegram bɛɛ kan k'u bɛɛ fo dan tɛ foli min na Gani k'i yɛrɛ fo dɛ k'an ka équipe du jour k'u fo le meilleur technicien de tous les médias m'an tɛ kɔrɔta ni mɔgɔ min se k'an tɛgɛ lajigi Dara Keita i fari dɔw bɛ den dɔ d'accord mais a fɔ ko tɔnɔ kana fɔ Dara Keita tɔnɔ Dawuda Gani Cheikh Thiame Aidara kabo furatigi an bɛ foli d'a ma a bɛ baara min na jamana kɔnɔ jamana kɔ kan a bɛ ka malien dɔrɔn tɛ a bɛ ka farafin a bɛ ka fura gɛlɛn minnu di n'o ye médicament miracle ye kabako furaw an bɛ a fo k'a fɔ Ala ka barika don fura ninnu amina amina Bubu bita kuma tɛna na caya kosɛbɛ sani an ka se la montée de l'armée en puissance o kuma banna ka ban déjà a fɔra ko l'armée est déjà l'armée on a une armée puissante forte bien équipée an tɛna na kuma o kan sani an ka se armée yɛrɛ ka tagabolo ni armée ka riposte ma bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO k'a ka sigi kɛ le 3 juillet a sigi kuma ka can sigi k'a ka boli fɛn min kan o ye MINUSMA o ka mandat k'a ka renouveler ou bien mankan tɛ ka renouveler Bubu e yɛrɛ bolo sani an ka se armée ma MINUSMA ka mandat a k'a ka renouveler ou bien mankan tɛ ka renouveler n'a k'a ka renouveler baara jumɛn ni baara jumɛn k'a ka se ka di MINUSMA ma Gani ɲininkali ɲɛna mandat yɛrɛ tɛ MINUSMA bolo mandat b'a bolo dɛ mandat li kelen t'a bolo k'i cogo wali jamana kan tan bon i bɛ se k'a fɔ occupation de don occupation illicite a kɛ i n'a fɔ ni mɔgɔ taara bi mɔgɔ dugukolo kan MINUSMA bi MINUSMA kelen bɛ i b'a lakali ko tɛgɛrɛ fɔla Mali dekun na i b'a fɔ mɔgɔ min bɛ tɛgɛrɛ fɔ Mali dekun na n'i bɛ MINUSMA kuma fɔ i bɛ tun jigin maliyɛn bɛɛ dusukun na an t'i mɔla mɔgɔ si ma k'o kuma ɲɛfɔ MINUSMA ko la MINUSMA hali ONU yɛrɛ b'a dɔn u ka débat la u yɛrɛ b'a fɔ effectivement MINUSMA ka mandat tiɲɛ yɛrɛ la c'est à revoir diɲɛ yɛrɛ min bɛ ka MINUSMA financer k'a bila mɔgɔw la MINUSMA ne y'a f'i ye i ka plateau kan yan MINUSMA ye mission de ye mission min bɛ na puissance dɔ ka intérêt défend mission onusienne bɛɛ y'o de u bɛ na de n'u nana i ka jamana sanfɛ i kun tɛ tɔɔrɔ min dɔn i b'o dɔn i tɛ degun min dɔn i b'o dɔn an k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na ka taa siɲɛ kelen a bɛɛ kɛ ɲininkali kelen parce que m'a f'i ɲɛna la montée de l'armée malienne en puissance o kuma sera bila ye nin wagatinin na dɔɔni k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ dɔ tɛ dɛ ko ko n'i b'a fɔ ni min farati i bɛ don dɔ gasi la bamananw b'a fɔ ko dununkan balakan dunankɛ tulo bɛ kolonkalankan de la armée mana puissance kɛ cogo o cogo dugu minnu ka mɔgɔ sara dugu minnu cira dugu minnu tiɲɛna olu ɲɛ b'u ka su an'u ka maa de la n'i bɛ kuma o la c'est une période très sensible c'est des questions très sensibles actuellement an kan ka mun de kɛ k'a kɛ kelen ye ka fara ɲɔgɔn kan banni kɛra yɔrɔ minnu na koro bankas ka essayer ka fara u jeunes kan ka fara maakɔrɔw kan mun ma nin bali ɲɔgɔnna kana kɛ ala y'an minnu kisi a ma n'anw bɛ duguba kɔnɔ ni anw bɛ lakana bolo ma n'an m'an sigi ka kuma nin wagati kan kɛ anw man ka na ni burujali anw kan ka ɲɔgɔn minɛ de ka dɛmɛ ta ka di se ninnu ma a n'a jeunesse kulu ma k'u fo Gani k'a f'i ɲɛna ko MINUSMA ka mandat MINUSMA de fɛn fɛn bɛ ka kɛ nin bɛɛ ye MINUSMA dɔ yɔrɔ bɛ nin bɛɛ la MINUSMA bɛ ninnu bɛɛ kalama a bɛ k'a fɔ bi an bɛ ka siran kuma ɲɛ k'a fɔ ko wayi ko armée ye nin kɛ armée ye nin ye o tuma MINUSMA jɔyɔrɔ fana ye mun ye dugudenw lakanani la o don k'u nana ko ka population de lakana m'a faamuya ne ye MINUSMA dɛmɛbaga dɔ ye parce que n bɛna kuma kelen f'i ɲɛna Gandi n'i y'a ye ne famana ka na plateau sanfɛ dɔwɛrɛ tɛ maliyɛnw k'a dɔn n kun bɛ ka lithium ko de ko boliboli kɛ o tɛ to yen dɛ a tɛ bila dɛ donc n bɛ kuma dɔ f'i ɲɛna i b'i hakili t'o la i ye kunnafonidila ye mais n bɛna jateminɛ dɔ f'i ɲɛna i b'i hakili t'o la parce que an ye kunnafonidila kɔrɔbaw ye Bubu boisson min filɛ quoi parce que ne ɲɛ b'a la cogo min i bɛ cogo min na boisson min c'est à dire ka fɛnkɛ ka Bubu très bien i ka kuma ka ɲa quoi Bubu merci voilà kunnafonidila kɔrɔbaw ye dɛ fɛn min filɛ sa voilà n'i ma Iber min c'est à dire o de ka ɲi filɛ quoi parce que kuma voilà i bɛ se ka taa sisan Gani an bɛ don min na ko bi transition kɔnɔ kunnafonidila façon fila de bɛ yen façon fila jamana kelen kɔnɔ i b'i hakili t'o la n'a fɔra
ko minɛnkuraw sanna ko balo nɔgɔyara ko jamana bɛ ka taa ɲɛ ko transition wulila k'i jɔ a sen kan i bɛ ne Boumabel Diawara ɲini n'i ma ne sɔrɔ i bɛ Amara Sila ɲini n'i m'o sɔrɔ i bɛ Cheikh Umaru ɲini n'i m'o sɔrɔ i bɛ Seku Tunkara ɲini États-Unis i bɛ t'olu ka page kan i bɛ jamana ka sankɔrɔta kuma sɔrɔ yen n'a fɔra ko jamana binna ko nin kɛra jamana na ko yɔrɔ dɔ attaqué ra n'i mago b'a kunnafoni yɛrɛ la k'i yɛrɛ la dimi i bɛ Bala Mini wele n'i ma Bala Mini sɔrɔ Ayi Sabu b'o dabila sa Gani b'a to n bɛ taa ni ka kuma ye n'i ma Bala Mini sɔrɔ u kunnafonidila damadɔ de don u man ca o i bɛ jamana ka degun kuma sɔrɔ olu de da ni jamana bɛ degun na waati min olu b'olu wele i b'olu wele i b'a kunnafoni yɛrɛ ye n'i bɛ fɛ ka dimi jamana kɔrɔ k'i sɔn tɔ ja i b'olu wele Bala Mini n'i mago bɛ k'a fɔ mun de kɛra k'i tɔ dimi jamana kɔrɔ dɛ nin wagati armée mago bɛ e ni ne la yɔrɔ nin ye min kɛra ko dɔ banga sa a ye bɛɛ tɔɔrɔ mais a bɛ sɔrɔsikɛ tɔɔrɔ ni fɛn bɛɛ ye ale bɛ sa don o don mais a ka saya t'a tɔɔrɔ mais ni civil sara i yɛrɛ b'a dɔn armée morale la walahi i b'a dɔn sɔrɔsiw y'an wele u y'u ka sɛgɛnfɔ se don anw de da tu sens que a y'u tɔɔrɔ ka se degré ma i yɛrɛ b'a dɔn mais a kuma bɛnnen t'i da nin wagati la parce que n'i y'a fɔ dɔ b'a bila minɛn kɔnɔ i ma sigi ni minɛn min an ye mɔgɔw ye bi in na Aduna ninnu filɛ nin ye u bɛ balo tension de la mɔgɔw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ c'est la raison pour laquelle tension fɔ olu bɛ balo tension de la o i bɛ ka waati quand ça n'allait pas olu de mɛn tɛ ka président sensible non olu bɛ tension ni tension bɛ waati min na dɔrɔn i b'olu ye plateau kan olu tɛ mɔgɔw ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan olu tɛ foyi kɛ donc ni mɔgɔ bɛ jamana ka nin ɲɔgɔn fɛn na min kɛra koro min kɛra bangaz ka i yɛrɛ la dimi k'i sigi i bɛ taa ninnu mɔgɔ dama n'u ka pages kan a n'u ka fɛnw kan i b'a kumaw sɔrɔ yen n'o tɛ i bɛ ne Boumabel ɲini nin kuma ninnu na i tɛ ne sɔrɔ Gani MINUSMA ka mandat ani CEDEAO ka nali n ti n da don o la bari sabula Assimi ye durée di an ma ka ban ne bɛ t'o kɔ ne tɛ CEDEAO yɛrɛ dɔn tugun Boubou CEDEAO dɔn nka mɛ an b'a fɔ la ne tɛ CEDEAO dɔn tugun parce que ne bɛ n ka président de dɔn ni président ye kalo san 2 di ka ban ne bolo ne de ka président ye Assimi ne ni Assimi de bɛ jamana kelen ne ni Assimi de bɛ dugu kelen Assimi ka tɔɔrɔ ye ne ka tɔɔrɔ ye ne ka tɔɔrɔ ye Assimi ka tɔɔrɔ ye ni Assimi ye san 2 di jamana ma ne tɛ CEDEAO dɔn tugun ne tɛ une communauté internationale dɔn ne bɛ to n ka jamana marabaa kɔ donc ne t'a dɔn yɛrɛ ko CEDEAO yɛrɛ kan ka na parce que n'a nana a bɛ kuma min fɔ ne bɛ ka n sigi Assimi de lajɛ n'Assimi bɛ sɔn ka bɔ o kɔ kan parce que Assimi kelen ka 2 ans di hali parti politique jɛra n'a ye parce que n'i ma jɛn n'a ye i bɛ kuma n'i y'a ye mɔgɔ ma kuma bɛɛ mago bɛ jamana ka basigi la ka bɛɛ fo yɔrɔ la même les partis politiques vraiment u ka nin constitution in na ka jamana ka décret in respecter donc ne tɛ CEDEAO ko kuma fɔ o yɔrɔ la min kɛra koro bangas Gani armée aspect militaire n tɛ n da don o la mais n bɛ taamasiyɛn 2 fɔ ONG dɔ de bɛ yen ko HD ONG suicide u ka baara ye ka prévention de conflit u b'o de kɛ ka kɛlɛ ban yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ou bien ni kɛlɛ bɛ yen ka ka kɛlɛ kunbɛn ni ka kɛlɛ kunbɛn ni kɛlɛ Gani n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ bɛn fɛ e taara kuma dugudenw ni terroristes ni ɲɔgɔn cɛ i m'u ɲɛ yira ɲɔgɔn na ça fait ONG bɛ intervention dɔ k'a ka jugu fo k'a faga olu de bɛ na ko nin ye Kasaga représentant ye ko nin ye Jadisugo représentant ye papier t'a bolo mandat t'a bolo foyi t'a bolo a bɛna min fɔ ça engage qui an bɛ ka jadisiw min ɲini olu n'olu bɛ ɲɔgɔn ye olu n'olu bɛ ɲɔgɔn moi aw sɛbɛn cɛ ka ne ko kɛnɛ kan e bɛ ka terroriste min ɲini terroriste ko représentant olu de nana tellement que dugumɔgɔw bɛ tɔɔrɔ ni ɲani bolo k'u bɛna bɛn ni kelenya kɛ ka tila ka na parce que armée n'i y'a ye bi an bɛ ka armée fɔ parce que armée tɛ yɔrɔ caman donsow de bɛ ka baara kɛ yen an ka siɲɛ an ni ala cɛ la o armée tɛ yɔrɔ caman armée ka monter en puissance bɛɛ a tɛ yɔrɔ minnu na donsow de bɛ ka riposter il est temps ka donsow fo donsow bɛ ka baara kɛ nkalon haramu bɛ ka baara kɛ donc u nana de ka na donsow démobiliser k'a fɔ ko ouais k'olu ni ninnu bɛnna kan ko mɔgɔw ka marifa bila k'olu fari faga olu fari faga Allahu akbar Gandi ala bɛ tiɲɛ bange Mali ko in na ala tɛmɛ u kɛlen k'u démobiliser n'o tɛ kuma caman bin bɛ taa kɛ mɔgɔw kan donsow bɛ riposter armée place la a bɛ kɛ yɔrɔ caman a bɛ kɛ Denbugu a bɛ kɛ Ɲɔnɔ mara kɔnɔ o de y'a kɛ Dana Masagu ma sɔn ka marifa bila ni jadisiw ma bila n t'a bila donc o marifa bila mun nana kɛ tugun anw dafɛdugu 2 bɛ yen min t'an fɛ Niger ani Burkina ne b'a dɔn Mali conflit n'a ma dan sira la Mali ɲɛmɔgɔw ni ninnu tɛ kisi ɲɔgɔn ma. Oui, à dirigeant sur le peuple kɔni parce que o peuple bɛ fo mais chaque fois i bɛ taa sɔrɔ nin dugu 2 de b'a se k'u bɛ Mali bi attaque min kɛra Koro ni Bangas mais il y avait plus de 10 attaques de kun ciblées ni ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ
juste pour que ka se ka Mali u centre tun bɛ fɛ fiscale ka tuguni fɛn min ye Ayiru Ansongo Menaka u tun bɛ fɛ k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ nord la centre la Desagu Janwali Jalasagu ka na Sɛgɛ ka bɔ Sɛgɛ ka na Ɲondo u tun bɛ fɛ k'o bɛɛ de gosi ka don kuluwo dɔ de bɛ Sɛgɛ ni i donna ye o kuluwo fɛnɛ kɔnɔ olu ye grotte kɔnɔnaw de Gani n'u kun donna ye u kun y'an ta bannen de a ko la o tun ye Mali centre ko bannen pewu an ye kɛlɛ fɛn fɛn kɛ k'u déloger an bɛ tila ka segin k'u ɲini tuguni o tun ye positionné tuguni parce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi Amadu Kunfa ni Burkina terroristes de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mais Malien kun y'an jateminɛ kɛ an y'a fɔ an ka vidéo la n'a fɔra ko camion 14 a bɛɛ falen don citerne a bɛɛ bɛ 20 000 litres de b'u bɛɛ kɔnɔ kelen kelen o bɛ se ka tugu ɲɔgɔn cogo di Burkina kɔnɔ ka taa tunu ka taa bi terroristes tɛgɛ kɔnɔ non o ye k'a fɔ ko non esprit donc i kun b'a ye k'a fɔ carburant ko gɛlɛya min kun bɛ yen o de kun bɛ ka ninnu yɛrɛ gɛlɛya kun tɛ se carburant sɔrɔ nin kuma ye camion 14 tunnen nin kuma ye an ye nin prévention an ye mɔgɔw prévenir k'a dɔn a ma tunu c'est une manière maintenant d'approvisionner les terroristes mais n ko camion au carburant u ye plus de 200-300 motos de pick-up u nana Jalasago attaquer n'o de c'est vrai failles bɛ yen gɛlɛyaw kɛra n ti n da don la o ye côté min y'o fɔ an t'o wagati la sisan c'est très sensible mais depuis ni camion 14 parce que ni jateminɛ kɛ Jalasago ni Burkina ni ye jateminɛ kɛ Koro ni Burkina frontière la Touba de bɛ yen dogo Touba de bɛ yen Bankassi ni Burkina frontière la dogo Touba de bɛ yen plutôt donc u nalen u kun mɔgɔ bɛ carburant na bɔ Maliens kan k'u sigi n'a ye hali bi n'an ma vigilance kɛ ka Koro ni Bankassi dɛmɛ ka taa yɔrɔ renforcer fɛn min b'u bolo carburant dan de b'u bolo parce que citerne kelen kelen bɛɛ min b'a kɔnɔ a ka taa ni 20 000 litres de carburant ye donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko carburant ko min tun b'u la sisan o de nɔgɔyalen filɛ carburant b'u bolo sisan c'est pour cela nin waati nin kɔnɔ ka attaque bɛ ka multiplier merci oui armée sera ka fɛn min Ayiru Ansongo armée o ligne tigɛ parce que u tun bɛ fɛ ko ça fait i b'a dɔn u y'a kɛ cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ dɛmɛbaga janfa yɛrɛ de bɛ ko in na donc an bɛ foli di nin tɛ armée bɛ yɔrɔ min na ko bi a mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la a mago bɛ hali tiɲɛni kɛra yɔrɔ min na olu ka se ka armée féliciter armée yɛrɛ mago b'o fana b'o moral la a ka se ka moral sɔrɔ parce que hadamaden n'i ka baara ni c'est à dire faille yɛrɛ ka baara la mɔgɔ mana préoccupé cogo cogo a bɛ jouer e yɛrɛ moral kan kosɛbɛ kosɛbɛ donc o carburant bɛ yen o b'u bolo u b'u sago la n'a fɔra nin fana nana nin ONG in fana nana fɔ ninnu ye ko ninnu ye marifa bila jaw ma marifa bila Gani pendant 1 an 50 000 francs Orange Money bɛ ka ci maa dɔw ma ka se ka position di mi ah mais non tu vas tigɛ k'a ka k'olu la dɛ mais i bɛna a bɛɛ ye o tigɛ k'a ka k'olu la dɛ mais i bɛna a bɛɛ ye n terikɛ o de y'a kɛ ne mana dɔw nisɔndiyalen ko nin bɛ dansigi armée ka monter en puissance la non n'a y'a sɔrɔ u ye camp de attaquer a bɛ fɔ ko non ko défense bɛ yen mais nin waati la mun de bɛ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan Gandi marifatigi mana don si e ka marifa ta k'a don sugu kɔnɔ i bɛ se k'i sago kɛ mais a kɔ de bɛ se ka juguya i ma siga yɛrɛ t'o la donc k'a fɔ ko nin dugumɔgɔ don nin don ne ti n da don la ne bɛ min dɔn dɔrɔn an dafɛ dugu ninnu bɛ fɛ k'an déstabiliser wa nin baara bɛɛ fana kelen don ka kɛɲɛ ni kalo tile 29 débat min kan ka kɛ Nations Unies na n'o ye MINUSMA ka débat ye nin ka na rapport ta sécurité fanga ka bon hali bi ka taa n'a ye ka taa yira k'a fɔ an ye mun fɔ aw ye u ko ko Barkhane ka na MINUSMA appuyer voilà la preuve ni Barkhane yɔrɔ su minnu bɔra Okosagu ale ni Sobaninda Barkhane m'o bɛɛ kɛ fu ye ka nin de ta ka nin ka rapport ye k'a bɛ taa ka taa fɛn min ale ka le format voulu par le Barkhane a bɛ fɛ k'o de imposer Mali gouvernement kan Mali gouvernement kan ka résister nin waati la mais Mali gouvernement kan ka mun kɛ tugun il est temps que dugudenw yɛrɛ ye kuma min fɔ n ye dɔgɔnɔw ka jeunesse président mankan na mɛ a ka solution a ye ne fa il est temps que u ka a essayer minnu bɛ ka u yɛrɛ lakana autodéfense minnu bɛ yen u ka essayer k'u fara u yɛrɛ kan u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour le moment jamana marabagaw ka nin kɛ teliya jamana marabagaw an ta techniquement an t'a dɔn mais a ka d'anw ye a bɛɛ fara u yɛrɛ kan u n'u yɛrɛ ka ɲɔgɔn faamu oui fila ko tɛ dɔgɔnɔ ko tɛ mɔgɔ mɔgɔ y'a dɔn qui peut bien être utile à l'armée pour la sécurité locale u k'a lajɛ u k'a lajɛ ka rapprochement dɔ créer approche dɔ créer u ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka don armée la teliya yɛrɛ la Gani anw kan ka kɛ ladilibaga de ye bi anw kan ka kɛ bilasiralibaga de ye bi mais anw b'a dɔn fo ka taa nin wagati tɛmɛ fɛn bɛɛ essayera Mali t'i lafiya malidenw k'o dɔn Mali t'i lafiya hɛrɛ de bɛ se ka kɛ nin sɛgɛn kɔfɛ mais k'a fɔ n'an bɛ kuma nin wagati in na an kan k'an kuma cogo dɔn an mana ɲuman fɔ cogo o cogo i bɛ don dɔ gasi la parce que banni de kɛra saya de kɛra
dɔ ɲɛ b'a ka mɔgɔ sa cogo de la ka taa hadamadenw na jɔ ka bali kelen dɔw kunkolo la ka dɔw faga cogo dɔ la mun kama a bɛ se k'u tɔɔrɔ cogo jumɛn i mana minɛn sugu fɔ k'o sɔrɔla bɛɛ ɲɛ b'i ka mɔgɔ de la mais mun de kan ka kɛ k'u accompagner k'u assister min kɛra an ka posture ka yɛlɛma an ka frontière la parce que u bɛ ka na an attaquer frontière bɛɛ de fɛ terroristes bɛ ka don frontière côté bɛɛ fɛ ka ɲɛsin finitigiw ma gendarmerie polisi k'a f'u ɲɛna o tentigi bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nin wagati an ka taabolo n'an ka comportement falen an kelen bɛɛ kan ka kɛ an ka finitigiw dɛmɛbaga ye an ka kuma ɲuman fɔbaga ye an kana fɔ bi k'an bɛ jamana ka sankɔrɔta mana kɛ cogo o cogo n'o fɔra bi a nafa ma se yɔrɔ mɔgɔ min ma o tigi bɛ ɲɔgɔn yɛrɛ la ne bɛ n bɛ n farati kuma in na ka sangafo de kɛ ka tila ka gouvernement encourager ani dugumɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya préfet ni sous préfet u ka gɛrɛ dugumɔgɔw la il est temps que an ka conciliation ka mɔgɔ ka kɛ kelen ye nin tɛ jalakili kuma ye nin ye solution ɲini kuma de an ka taa ni baara ye n bɛ se k'o de f'i ɲɛna ka ɲininkali kun fɔlɔ la. D'accord Bubu ni an bɔra o yɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ nin wulikajɔ ninnu kɔfɛla la armée riposte dɔw sigi sen kan tuguni baara min bɛ se ka kɛ yali Mali centre yɛrɛ bɛ se ka basigi cogo min na kɛrɛnkɛrɛnya la min ye Bankas kɔrɔ Baɲangara ninnu ye o bɛ se ka basigi cogo min na an y'a ye ko a ye patrouille dɔw kɛ yala o ko ninnu olu bɛ cogo di. Patrouille dɔw kɛra parce que y avait 5000 terroristes min kun donna terroristes dɔw kun bɛ Denbugu dɔw kun bɛ o kumana fɛn min ye Farabugu kuranin ka jigin na dɔw kun bɛ Farabugu yɛrɛ kɔnɔna ka yɛlɛn ka taa Peru fanfɛla ninnu na u ye dɔw cantonné olu kun bɔyɔrɔ kun t'olu bolo mais de fait que nin kɛra bɛɛ hakili taara Koro ni Bangas la olu sera ka bɔyɔrɔ sɔrɔ olu ye bɔyɔrɔ sɔrɔ ka taa renfort di mɔgɔ dɔ ninnu ma mais an bɛ jɔn fo nin yɔrɔ la u bɔlen Janwal ni Desagu ni fɛn ninnu gɛlɛyaw bannen kɔfɛ u k'u b'u ɲɛsin Sɛgɛ de ma Sɛgɛ donso y'u jɔ k'u gosi u ye 2h45 minutes kɛ gosili la u seginna ka na don tu in kɔnɔ u sigilen tu in kɔnɔ u munumuna tun o temps de kɔnɔ armée nana ni aériens ye ka na secteur ni plus de 7 villages ka na opération kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na pour que gɔti minnu bɛ u kana se ka don parce que ni u bɛ mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na ko bi u mɔgɔ bɛ delta inférieur kɔnɔna de la o yɔrɔ jumɛn o ye kuluwow minnu dilannen don gani ne donna olu kɔnɔ i b'a fɔ ko so kɔnɔna kuluwo kɔnɔna ka se ka 1 mois kɛ n'u ka ni balo dɔɔni b'u bolo u bɛ se ka 1 mois kɛ o grotte ninnu kɔnɔ fɛn foyi donc o baaraw de bɛ ka kɛ pour que u kana force wɛrɛ sɔrɔ parce que armée ka opération but tɛ dɔwɛrɛ ye c'est de désorganiser les positions des terroristes sur le terrain ou désorganiser n'u yɛrɛ kɛra u minɛ ka di u mais f'an k'a dɔn Mali k'a dɔn en tant que MINUSMA ka mission format ma yɛlɛma en tant que Balkani bɛ yan en tant que Balkani bɛ yan an k'an sigi ni ɲɔgɔnna ninnu ye ça fait kuma mɔgɔ dar'o la o ye tiɲɛ ye ɲɛ bɛ kunnafonidila dɔw ko Mali armée 9000 litres de carburant ko k'o ɲini ko MINUSMA o di appui la ko France ye 2 millions di PAM ma mais a tigi ɲinɛna k'a fɔ MINUSMA mun ye fɛn Mali kunnafonidila dɔw de bɛ ka nin fɔ o de ye nin fɔ tan k'a yira k'a fɔ k'an b'a fɔ k'an mago tɛ MINUSMA na k'an mago tɛ nin na mais nin ye mɔlɔla ko ye dɛ n'a fɔra MINUSMA ma se ka 9000 Maliens protéger fo MINUSMA bɛ taa ka taa 9000 litres de di moyen bɛ MINUSMA bolo ni kɛlɛ tun tɛ Mali la est-ce que MINUSMA tun bɛ kɛ yan s'il y a pas de conflit au Mali la MINUSMA ne serait pas là moyen bɛ MINUSMA bolo Mali ka moyen de don tiɲɛ ka nkalon a tant que MINUSMA bɛ yan a bɛ ka wari fɛn fɛn di a tɛ bɔ MINUSMA sɔrɔsi kelen kun n ko diɲɛ bɛ wari de fara ka cotiser a tigi ɲinɛn'o kɔ a tigi ko français 2 millions d'euros di ko ka gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na ko ka dɛmɛ d'olu ma a tigi ɲinɛna dɛ français ka 2 millions d'euros to a bolo k'a ka minɛnw ta ka taa a k'a ye o de bɛ ka ɲini français ye mɔgɔ si ma français mɔgɔ den a fɔra français de i ni ka wari ni ka dɛmɛ ka taa mɔgɔ bɛ de ko jɛgɛ jigi ye ji ye mais jigilaman ko tɛ dɛ dɛmɛbaga jugu an jɛ de kɔ donc u ye wariw de di kunnafonidila dɔw saralen don à chaque défense à chaque faille gɛlɛya fitinin mana na u b'a ta k'a da kɔ la o ka kɛ campagne waati i b'a dɔn san mun ye an famana ɲɔgɔnna ma o tɛ fɔ an ka to ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ o tɛ fɔ Ala y'u kalan ka kodɔn ni ɲɛdɔn d'u ma ka jamana lebu de da ka jamanadenw fitinin hali ni minɛn bɛ ka sa olu tɛ kuma o kan olu mɔgɔ tɛ i bɛ si ni ɲuman bɛ kɛ i b'u manqué a bɛ kɔnɔ k'a dɔw bɛ voyage la hali armée bɛ victoire sɔrɔ u tɛ bɔ si kalama u tɛ armée yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ Mali ka hɛrɛ si i t'u da y'a la mais k'a mɛn dɔrɔn Mali mana degun sɔrɔ waati min na u bɛ k'a fɔ dɔrɔn ko Choguel ni Assimi bila la ɲɔgɔn na i b'o u bɛ tile bɛɛ ban yala la o la a fɔ dɔrɔn ko Choguel ni Assimi ko non k'u ma ɲɔgɔn ye bi Malien nin ye Malien ka baara de
Ah, mais et puis des mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen ni diɲɛ kan k'i waso ni mais mun fina ala bɛ bɛɛ sɔn barika mɔgɔ kelen na n'i ta de tilali la i ta tilali la Sénégal ta Sonko lajɛ Sonko Afrique bɛɛ bɛɛ bɛ ka jigin bɛɛ bɛ ala ye Sonko ɲɔgɔnna da anw ma yan fo mɔgɔw sara Sonko tɛ k'a lajɛ dɔrɔn a y'a ɲɔgɔnna tun tɛ yan bi bi in na fɛn bɛɛ ni alaw n'a ka cɛ mɔgɔ dɔw y'a tiɲɛ u yɛrɛ ma sinon bi sisan an bɛ k'a fɔ Asimi ma ko ka fanga d'olu ma mais n'i ye Mali n'i ye ko i bɛ Mali kɛlɛ kɛ ni ŋaniya ye ŋaniya min t'i kɔnɔ walayi ala b'i malo Mali ala y'o barika don Mali la ne de y'a f'i ɲɛna Mali yɔrɔ foyi tɛ min sigilen tɛ kumakan dɔ kan sugu de bɛ jɔ Mali la a bɛ sigi dɔnniya dɔ kan ni dugu bɛ jɔ a bɛ sigi sɔnnikɛfɛn dɔ kan walahi ala ye dugukolo in barika ka se yɔrɔ ma n'i ko i bɛ dankari kɛ Mali la ou bien ka birifin dɔ biri k'i bɛ Mali kɛlɛ kɛ ala b'i lebu Gandi ala b'i lebu wa n'i ko i bɛ Mali fɛ ala b'i sankɔrɔta ala bɛ jama d'i ma ala bɛ fɛn bɛɛ d'i ma n'i ye Mali juguya bila i kɔnɔ ala b'i lebu k'i lebu ka tila k'i nagasi walahi n kalo la ne de filɛ k'o f'i ɲɛna bi o tɛ wuli mɔgɔ dɔw tun bɛ yen n ko dɔw tun bɛ taa n'u ye de Faransi ni Espagne wula ka finiw sen fɛnw san ka d'u ma mɔgɔw bɛ t'u ka gudɔrɔn furan ka sira furan tel que Malien Mali kanu k'o wari ni 20 fara ɲɔgɔn kan o bɛ ku mɔgɔ kelen kɔnɔ ka to dun ka na min ka togo ji min ala t'o kun kɔrɔ kelen kɔnɔ ala b'i kɔnɔ ala b'i kɔnɔ ci k'a b'i kɔnɔ o ala don o masa de don ça je te dis mais est-ce que Iberi o de tɛ k'i kɛ tan o tɛ sa Gandi ka kodɔn segin ka jamana lebu ne bɛ kuma kelen f'i ɲɛna ko b'i kunna Gandi ko ma bɛɛ ma minɛ Bubu ni ma bɛɛ non n bɛna min f'i ɲɛna ne mana buna hadamaden sigilen i ka jamana lebu de b'i da mɔgɔw ye fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔ damadɔ de bɛ sigi kuma bɛɛ jamana ye nin kɛ i na ne ko Asimi ni Sogɛl dogolen don jɔn na ni conseil min b'i bolo n'i ser'u ma bilahi Asimi ye président min ye n'i bɛ fɛ a ka ɲɛ n'i sera ma a b'i reçoit ni hakili ɲuman b'i la ni hakili ɲuman b'i la yanni k'a fɔ k'a fɔ k'i bɛ taa ka taa k'a fɔ k'i bɛ Bubu duloki bɔ ayi i b'a dɔn ne kuma dɔ f'i ɲɛna mɔgɔ man ka guloki fila dɔn ka mɔgɔ jugu ka kuma fɔ o f'i ɲɛna dɛ ni mɔgɔ juguyara i bɛ guloki kelen de kɛ k'a ka kuma fɔ i ye duloki kelen bolo awɔ ala kana pate non donc n bɛ min f'i ye i k'a bila i kun na ko hakilina ɲuman b'e la bilahi ka taa Asimi voir k'a sigi Asimi an ye jeunes ye ou bien an ka kulu ye nin ye an ka bɔta ye nin ye n'a m'i ye reçoit k'a fɔ ma tu e ni k'i sigi kuma bɛ ka dugu buruja ni solution b'i bolo taa fɔ a fɔ yɔrɔ nin bɛ mun nafa ɲɛ i ye nin bɛ mun nafa ɲɛ i ye tɔgɔ min b'i la Mali de y'a d'i ma Mali de ye jamu d'i ma Mali de y'i kalan Mali de y'i kɛ kodɔnna ye n'o nafa dun ma sara n'e y'o ta ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka baara kɛ an bɛ mun de fɔ wa fo ka diɲɛ wuli Gandi i b'a bila i kunna mɔgɔ bɛ se fɛn bɛɛ la f'i faso ayi mɔgɔ kelen tɛ se ka i faso kɛlɛ ala m'o nɔgɔya maa si ye k'i seri faso la non faso bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ n'u sera na i b'i sigi i b'a lajɛ walahi ala ni an ka musokɔrɔba ɲumanw ni cɛkɔrɔba ɲumanw barika ala ni Malien tunkaranke minnu bɛ ba tigɛ ka désert tigɛ ka tila ka wari bila ka na jamana kɔnɔ don o don n'i ko i bɛ Mali fɛ Mali tunkaranke ko k'i dun Bubu min ye ne kamana gan min y'a to ne yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Mali den bɛɛ tɛ a den ye min ye ne kamana gan wagati min na an faw an baw an kɔrɔ an dɔw sara Bankas dɔ de ne wele i b'a dɔn a kumakan min fɔ n ye a ko Gandi e ni Bubu aw min bɛ k'a fɔ ko l'armée monte en puissance ko bi a bɛ se ka mun de fɔ fasodenw ye n ye kumakan kelen de fɔ n k'i ye Malien de ye wa k'ale ye Malien de ye n ko yala n ko an faw ni an baw mun sara nin cogo in na n k'a ma e yɛrɛ tɔɔrɔ wa n ko donc e tun bɛ ka a de deli nin ka se ka kɛ armée bolo pour que i ka ne wele ka nin fɔ ne ɲɛna wa Bubu o de bonyana ne hakili ma kojugu wallahi page dɔw bɛ yen olu kɛlen bɛ k'a bila ko Bubu bɛ min n ko n'i ye ala ye i bɛ Bubu ye yanni ka Bubu ɲini ala ɲini fɔlɔ non kabako don ala ɲini non i se k'i sigi k'i bɛ san 10 baara kɛ fu ye kalo 10 baara kɛ fu ye i bɛ mɔgɔ minnu sara jamana ka lakana na k'i b'o kɛ fu ye mɔgɔ minnu sara jamana ka sinsin k'i b'o kɛ fu ye i yɛrɛ sigilen don k'a fɔ dɔrɔn fo tan nka nin kɛ juguya tɛmɛnen kan adamaden ni bɔra wagati min na et puis min bɛ ne faga fɛnɛ u bɛ ka mɔgɔ minnu supporter u t'a fɔ ko nkalon dara ka da olu la o de ye kabako ye normalement ni mɔgɔ ko sa a tiɲɛ la transition ka wusa a fɔ dɔrɔn ko nkalon don kunu nin kun bɛ kɛ nin kun bɛ kɛ nin kun bɛ kɛ dɔn fɔ quoi bɛɛ b'a dɔn Malien bɛɛ sɔnna ko transition kɔni kɛ vraiment a ye Mali ka hɔrɔnya ni an danbe sagira an ma Mali bɛ yɔrɔ min na bi an y'o de fɔ depuis kunun an bɛ kuma min kan hali bi an b'o de fɔ ni Modibo Keyita ka wagati bɔra nin fanga ɲɔgɔnna ma deli ka na Mali kɔnɔ Malien bɛɛ bɛ kuma kelen f'i ɲɛna oui El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta a bɛ tiɲɛ so n'a tun bɛ balolen a tun bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye boulevard kan ka transition soutenir si kɔrɔbara a fɔ mun na si ko t'o la o cɛkɔrɔba caman ta boulevard kan i bɛ ka Mali kanu bɛ fɔ cogo min na i bɛ ka dɛmɛbagaw fɛ tellement que tubabu ye i bɛ ka bali fɛn fɛn na ni jeune ninnu y'a kɛ o y'a bɛɛ kɛ ko i bɛ ka tira marifa san ninnu ye marifa san i bɛ ka yɛrɛ fɔ dɛ ko i bɛ ka tira minɛn san ninnu ye minɛn san ko i bɛ ka avion tɛ ka wuli ninnu ye avion na wuli ko i bɛ ka tira Faransi gɛn ninnu ye Faransi gɛn
hey ala ka fɛn bɔ mɔgɔ la mun ka fisa ni ye. u y'a bɛɛ de kɛ i bɛ ka dɛsɛra fɛn fɛn na ninnu y'a bɛɛ kɛ. voilà o de y'a to a y'a fɔ a ka janaja kɛnɛ kan k'a tɛ fɛ ka politicien discours mɛn surtout a yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw ka discours mɛn a ka janaja kɛnɛ kan walahi n'ala cɛ yan'a ka sa a tigɛra mɔgɔ caman na. Bubu an ka force des armées u ye communiqué dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnya n'o ye direction fɛn yɛrɛ DIRPA yɛrɛ i ye DIRPA ka communiqué ye. n y'a mɛn. k'u ye riposte dɔ daminɛ yala i bɛ se ka mun de fɔ fasodenw ye. riposte ko in to yen nin wagati in na Gadi. oui. ça fait quoi ko mana kɛ to sanga fo kɔnɔ sinon baarabaw de kɛra wa an filɛ yɔrɔ min na san yanni ne ka na e ka plateau kan o y'a sɔrɔ o ye dugu 2 neutraliser ça fait quoi bɔnɛ de bɛ ye mais bɔnɛ min bɛ kunbɛn o tɛ ye l'armée c'est la grande miette donc bi i bɛ fɛn fɛn fɔ a tɛ ka do i ma ban i bɛ don dɔ gasi la e yɛrɛ ye DIRPA ka communiqué dugumɔgɔ dɔw ye weleli kɛ k'a seereya tiɲɛ yɛrɛ la u nana mɔgɔw yɛrɛ kɛra mais o fɔ kuma tɛ sisan o bɛ se ka bila ka waati wɛrɛ de kɔnɔ parce que i b'a bila i kun na n'i kumara yanni terroriste yɛrɛ ka dimi maliyɛn dɔw de bɛ dimi. c'est vrai c'est vrai. terroriste yɛrɛ tɛ dimi dɛ maliyɛn dɔw de bɛ dimi c'est vrai i ye denmisɛnnin ye i bɛ ka nafolo minɛ k'i ka jamana buruja o y'i se de ye o. ala ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ joli fatu nin waati laban kɔnɔ ala ye maliyɛn ladi ni sira bɛɛ ye ganiya nin ye san 100 balo don dɔ b'a fɔ k'a ma deli k'i ye. siga t'o la siga t'o la. n bɛ min f'i ye dakuruya kelen nabi ɲuman dɔ tun bɛ yen u y'a minɛ masakɛ dɔ y'a minɛ k'a ka kuma 2 f'a ye n'a dimina min b'a la nisɔndiya n'a nisɔndiyalen don min b'a la dimi a ko masakɛ ma k'a bila i kunna ko bɛɛ ye waati n'i nisɔndiyalen don a bila i kunna ko waati de don. k'a bɛ ban don dɔ ni nisɔngoyalen don degun mana kɛ ka togo togo a bila i kunna ko waati de don k'a bɛ ban don dɔ maliyɛnw k'a bila u kunna ko bɛɛ waati de nin gɛlɛya in bɛ ban i n'a fɔ kunun an bɛ ka cɛba minnu tɔgɔ fɔ Modibo Keyitaw Filɛbɔ Sisogo olu fana olu tun b'a fɔ waati dɔ ko alihamudulilayi mais bi don dɔ fana mɔgɔ dɔ b'a fɔ anw kɔfɛ ko alihamudulilayi ala tɛ bada waati bɛɛ to gɛlɛya bolo maliyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ n'an y'o kɛ an bɛ se fɛn bɛɛ la Modibo Keyita ye Mali mara ka Mali maliyɛnw to maliyɛn tun ye mɔgɔ 5,500,000 a ye Mali minɛ k'a hakinan di mais a kelen a tɔgɔ de bɛ fɔ mais a kelen tɛ o Gani Patrik Lumumba a saya ni san cɛ san 70 ni dɔɔni peut-être ou bien san 10 damadɔ mais a bɛ hali sisan mɔgɔw bɛ k'a tɔgɔ fɔ mais Blaise Compaoré o ye san 27 kɛ fanga la jɔn y'a tɔgɔ fɔ mɔgɔw ɲinɛna ale kɔ mɔgɔw ɲinɛna ale kɔ adamaden ka si tɛ ye min balo dɛ si kɔrɔ de min bɛ mɛn k'a f'i kɔ i ye min kɛ ka nafa don i ye min kɛ ka nafa la don bon mɔgɔ dɔw bɛ yen fɛn bɛɛ ni ala cɛ n'u fatura Mali kɔnɔ yan n'u ka sudo ma bɛn dimanche ma mɔgɔ tɛ n'u ka baninkɛyɔrɔ dimanche t'o ye mɔgɔ si t'a ka baara bila donc dimanche walayi o ye mɔgɔ tɔɔrɔ quoi fo f'i ye dɛ donc dimanche baara awɔ mɔgɔw ko bon komi an tɛ fɛn na an bɛ taa sɔrɔ ka taa janajakɛyɔrɔ non mais Bubu i b'a dɔn kuma ninnu semaine kuma ninnu c'est ni mɔgɔ tɔɔrɔ i b'a la semaine kuma ninnu i tɔɔrɔ de Bubu i ye cogo la semaine kuma Gani ne ma se ka da la mɔgɔ bɛ saya kɛ nisɔndiya ko ye cogo min campagne américain 3,000 sara Irak kɛlɛ la o ye minɛntanya de ya ayi Amérique a perdu 3,000 soldats ani Irak ka mankan na o ye minɛntanya de ya ayi minɛntanya tɛ han ayi Ukraine ni Russie ɲɔgɔn cɛ Russie ba joli mɔgɔ ba joli tora la combien de généraux russes avec tous ces Russie ka puissance militaire bɛɛ mun y'a kɛ n ko civils de marifa ta ka fara fɛn kan waati min na jeunes minnu sen ka kɛnɛ u bolo ka kɛnɛ olu de kan ka fara armée kan tuma min na olu de bɛ kɛ bi sɔgɔmada fɛ dɔrɔn ka wuli ka yala plateau ni médias ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ la n ka ne mɔgɔ la gosi la oui Bubu mɔgɔ b'o temps sɔrɔ ayi Bubu ayi mɔgɔ t'o temps sɔrɔ ka yala plateau ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔw buruja y'a f'i ye sa barakɛbali de b'i diya Mali kɔnɔ yan Mali kɔnɔ mɔgɔ kelen min bɛ yen n'a lafiyalen don o ye barakɛbali de minnu bɛ ka baara ka Jakarta kura san n'u bɛ ka moto la don ko e cɛ n bɛ siran ka n'a minɛ na u bɛ siran jɔn ɲɛ barakɛbaliw tɛ kɛnɛ ma barakɛbali de b'a diya t'i mago la Mali problème t'i foyi i bɛ kɛ mɔgɔba de ka sɔrɔ i bɔyɔrɔ ma dɔn c'est ça le problème le leadership là ça s'apprend i bɛ bɔ niveau de la ka na niveau de la Mali la i bɛ wuli sɔgɔmada kelen k'i yɛlɛ bɛɛ sanfɛ o de y'a to i bɛ mɔgɔw janfa sɔn ni bɛɛ kun ye nin fitinama jateminɛ hali bi suɲɛ a b'a kɛ bi a bɛ bi suɲɛ mɔgɔ dɔw bɛ bi suɲɛ u bɛ girigiri suɲɛ u bɛ girigiri suɲɛ hali marifani denmisɛnnin dɔw b'a suɲɛ cɛ yɛrɛ la cɛ taa n ka bɔ nin fɛn kɔnɔ c'est énervant an ka nin to parce que ne bɛ ka min ye bi tiɲɛ yɛrɛ la maliyɛnw tun ye a réclamer a bɛ waati jan bɔ k'an ka sigi ka kuma kosɛbɛ n y'o de f'u ɲɛna thème min tun bɛ an bolo ni an tun b'a fɛ ka sigi o kan o tun ye lithium ko ye an ma se ka sigi lithium ko kan sabu kɛ an bɛ ka
émission de la ben lithium ka émission spéciale bon armée bunumbe de min fana kono an sigili fana ka kuma o jawa fana ye an kan o de kama an sigira be parce que faso den chama ngina ngali ke muna o masi muna o besigi no de fo sadi ante molo ya kle kele ka transition soutenir ante molo ya kle kele sadi ka armée soutenir bela jele ma do malien den sebe bela jele ma don bi ko mali bilama na kono ko lu te kele abe sira ki ga hakila transition hakila te kele be sira kede mais ka fo ko mali kunna ma ka usana bilama yi o ba gira ka fo tiere le te jamana e ngo ala ka armée re defetige kafiru bulu islamo yo defetige kele do la ngolu be ala ka kele la wallahi o kera islamo yo defetige kele do la o kera donc abli kuna anga don armée te foite sur le peuple malien c'est la population ambe fala ambe bala bubu ambe se ka tem lama minta très rapidement parce que ne aye bi ibe ner kan parce que be ka ta do kanto me be ka do ka 3e position na to mina I don to ko ka be so nga feda o ka nyana mala doni parce que nan kuma na mo chama me ka aname bubu be se ka mun fo fena nouvelle constitution na nya wacho we nta wache do be ka fo fana ko wachi te sanye de constitution awo munu mu disi ko jokuye kala ne français ngol le asebe constitution colombay même ambolo sisa awo mais segal di ma wele zena met segal di o mali mo kala ne ngo baraka ko devara domicile ibe da mali ministre de la kay droit kala kay fande kala ibe fenda ma kadi mo gorema ko segal di ko me segal di awo bo adira mima dongo do nye kala nge français ne ni diplôme de soro ne million manan santan nani mais ntoro balama jamana ci ranyana ka jamana constitution di ma ka dese ka ta di mo gorema segalita en facia don ate mandin don ate kene dugu don segalita balanzan don ate torobado ka fo ate musorobado ni bolo constitution est fin di mi na be refléter jamana de ka réalité la ani jamana de ka tableau la pour le clota be sera fa la tout moment donc armadia gele be seme ale la di gandi fin France constitution est sa tâche ne dournana ni ma fila be sur la chine dournana et mbe kuma kele fiye constitution loi électorale ni be ko fe kodi ika plateau kaya kuma o foro ni plateau kaya ne sigeli me woro mina kuma o foro me ba ti wele ku ni nga ko loi électorale ni kono ko mune ba kono ala fe ko chokele mo nandi loi kun fa kun plus de 216 articles ni ko ako mune kada kono ko chokele mo nandi choisi loi kuna kun o ça que loi ya o ça que disposition ya comme ça il be sente kono il be tamana don place là nous ko mune fora mune yele mara ah non chokele le mo nandi ko chokele tay malia mais c'est pas ça gani bigita aw bigibe mo bu wa ngata a fait vierge tamba be fi kiling na ngata aw ngata bu wa man de gani loi électorale ni nyani manyi ngala mbasi iba laje a article 1 no bebe amu amandera au article 5 ma beya dombali kono ko organe unique de gestion un organe indépendant pour gérer les élections ko c'est nécessaire be soro façon de bebe no ko de bebe no ka ala ka hine amadou toumanin tourla e afo kala cellula politicien e sigili minke di malaje di 25 26 di 27 et c'est quoi maintenant il va ka fo sigili minke ni unu gouvernement rek kumara ni uni ministre rek kumara ou beda benan ka fo ko effectivement ko la multiplicité des organes de gestion des élections les modes de scrutin majoritaire pour l'élection des députés à l'Assemblée la base démographique largement dépassée par la détermination du nombre de députés donc nous la conclusion uni ministre sigili ngo ya to banda au début ko tiere la ko kalafili chakeda munumbi bolo do kalafili barla kakacha aka chanko sobe ñu yere mangay o do o ya soro muktar wani bandaw de be o le france ka ci dewi u ba do fie police ko ba do élection kala ta lu kelu ni bena donc où sont organe unique de gestion parce que vous ça OK dépôt au boré ni chogel nana u ba do be mi no chogel bo kemedo chogel be mi do chogel dépasse grand mali premier ministre la mali bouyana mali respectera mali kuma kan soro ma ministre be jaado ra kuma folla ambolo ngo chogel de ga fari able docteur o dunga e min ke aka jura ni chogel tay donc gouvernement imbe de kan ga fu le gouvernement de chogel abli kuna yo yelema article 5 kono o yemi amandé ko non ko ministre de l'administration territoriale kani ej ko lebe jeka élection barake
nous organe indépendant tout ça c'est indépendant aïe quel est fly indépendant koro et il d'abord faire bela qui si kan barake azon territoire betimena ka baratoy article 7 sogel ko be kuma wora mina ko sogel mo nandi mba wala ye mo wolo vla gouvernement de fo mo wolo vla te organe ko de o te ejila de o date do kala filu kuma la de o be ke mo de mi nabina examen aller examinateur de aller de bina akina fo ka fi courage aller miché aller de maîtrise donc aller quand mo konton état o mo konton avec ta tourner bodon concours de beke ibina be postuler gandi kara sur la CFC la postuler et kara préfet la postuler ni ko bi ko société civile ni politicien ngam woro choisi uti be à la partie keme fla ani bi saba ani ko association ba woro ani doni o lo se ka jeto ko be mo fla mo kelenta akuma ka akuma mancha mais nakara concours et fait un examen concours et dun amena be postuler donc mo wolo fly komi gouvernement ko ni président bo gouvernement ne be ale be mo nandi shogal tede gouvernement be mo nandi sente be mo sabadi o mo joli mo wolon la nuko shogal ngam mo nandi ko be yoro me mia o ko ma lu ko ngam ko sabami diw ngulu fene kuludi shogal fene institution di ma gelara shogal gouvernement ko bo kakay mo nani minene kanga di aya di asimima parce que ne bolo awni ne kanga je kasimi protéger en cas de faille faut ah non président data là ani mo munum ga barake peut-être to chekay mo ko ni ala ko ni mo gani o mo wolonvla o de kanka examen ke mo ko non toni e concours mo ko non toni ngoti o ko no ko teke ko mo tanduru ça veut quoi 600 élection tala fo tala parti politique nani mo nani ni e partout le ko mo nandi na fore ko ADP maliba be songa ademanga akinanta ko do akune be soma na fore ko musa marabe so do akina mabe dawla o be bentodi munu me sente ko no donner parti wa munu ma gasse so ka mo diga do sente ko no o ba ka todi so de civil ni ko mo tabi avec todi gela bala gela tala donc ko mo tanduru ko présent ko be sabadi o lu da semene ko présent ko be sabadi ko ala mene ko premier ministre ko mo ko kele ni ko gouvernement table ne premier ministre John est premier ministre de Kumala ça le gouvernement n'a pas demandé ko lu yele be mo fladi ko conseil économique be mo kelindi ko parti politique be mo nani ko société civile be mo sabadi ngani est une source de conflit rewa ah ni be mo ke tali to la décision bon de décision na ma ka ke to la ami mesraka gani mena mi fina article 77 introduction de nouvelles pièces à fourrir Gandhi ou malin ko droit be minula kana ni fore Gandhi yan faga kanga droit minana Gandhi ni yoro la mele Gandhi ko ngara Gandhi ko madugo mena kuma dima article 77 abe mun fo ako ko mo ni be fe ka take candidat Gandhi fo ka so ni na ka récépissé ka bien déclarer ka fo été candidat tun ka so mo tiga soro da do ibe bara mina we don i ka soro da ni c'est pas ni ka président ko ka soro da do télé depuis candidat kuma mena i très flagellé ni bina autant banene les 5 derniers reçus de paiement des impôts qui est façon de nyuma na so be tchake dalobe na so ye fonctionnaire na so ye kenyere e manake baramina façon ni ro impôt sarali reçu sanduru laba ibina nui nous on était maldion hakina ya nya maldion hakina ha nya maldion hakina bon CNT ni rejeté vous kana ni fore subhanallah ça va ni fina quoi ni jele ya de ni woni ni jele ya ni fié oh aya fouka ke ala kama ou quoi débat reprend ou que l'esprit de ces articles là et le corps même de cet article article est fin flari avec mounenini ana nafa ye mouyi mo be kumo de ka et ni ala tena fo ko candidat kana depuis candidat ko mene ka wo donné do zomo so candidat ya ay zonte so ah no kerame ministre ko do ka bien wallahi be boli kati kun fait parce que do wo do be marame do bulu à l'étranger akabo akili vous sente ma ore clobe anna nu ye ni yoro ko nge falen o ba gera ka fo tiere Gani an falen do Gani Metani article de bien saisine de la Cour suprême par l'électeur Gandhi koni Gandhi ne bu mabel Dauda koni élection do nanye chonali ma komi ni tarama kodo kalan dija comme ça Cour suprême saisie ça veut quoi jamana dem ta Cour suprême saisie na e tarama komi kala filila ah non ko teke kuma do la assesseur te fendoy kuma do la mandataire te fendoy kuma do la
doté fɛn dɔ ye mais électeur b'a ye. oui o b'a ye jamanaden gansan dɔ yɛrɛ. jamanaden gansan b'a ye namara dɔ bɛ k'ale sigilen ɲɛna. Gadi k'o tɛ kɛ. o ko k'o fana tɛ kɛ. k'o tɛ kɛ. CNT ma o. o t'a kuma ɲɛf'i ye o. ah Bubu i bɛ ka ninnu min fɔ ninnu kɛra a bɛ sɔn ka kɛ baara kɛ CNT a bɛ sɔn ka kɛ baara kɛ. u tɛ sɔn ka kuma ɲɛf'i ye. Gani. subordination des représentants des Maliens de l'extérieur u ye diaspora faga. diaspora min tun bɛ wari bɔ k'a ci CNT la. kalo o kalo semaine o semaine e Gandi y'o seere e Gandi e y'o seere. diaspora de y'i jɔ mouvement Mali changement fort changement min bɛ ka fɔ nin ye diaspora y'i jɔ a M5 kɛlɛ kɔni kɛ diaspora de y'a financé à 90%. ne ko est-ce que bi diaspora man ka représenter assemblée kɔnɔ wa. Mali ko kɛlɛ kɔni kɛ na 6 millions de Maliens à l'extérieur. Est-ce que bi olu ka kuma kan ka don mɔgɔ da n ko kan ka kɛ u yɛrɛ dɔ de ye min bɛ tunga gindo dɔn min bɛ tunga gɛlɛya dɔn min bɛ tunga yɛrɛ ɲɛma a bɛ tunga fɛn bɛɛ dɔn. non n y'a faamu u ye mun de fɔ diaspora kan. ko k'o to yen ko ni fanga kura sigira tuma min. ka diaspora tigɛ bɔ a la. o k'a tigɛ bɔ a la pepe. c'est ja kɛlɛ bɛ ne Bubu est-ce que ko in daminɛna fɔlɔ. Gani. ko ka membre mɔgɔ 9 in bɛ mɔgɔ 7 min ta. mɔgɔ 9 in bɛ mɔgɔ 7 min ta. de façon au niveau local. i n'a fɔ sisan EJ mɔgɔ 9. EJ mɔgɔ 15 plutôt. olu kan ka o b'a to ko mɔgɔ 15. n bɛ taa ni CNT ka hakilina yɛrɛ gouvernement ko mɔgɔ 9. ko ka kɛ élection ye ko namara t'o de la n'i passera mɔgɔ 7 in u ko sogɛlɛ mɔgɔ 4 min na mɔgɔ 7 in de b'i ka dossier corriger mais u da tɛ foyi la. o mɔgɔ 9 fana bɛ mɔgɔ 7 de fana choisi dans les régions dans les cercles dans les localités donc ko o mɔgɔ 7 in o kilacogo la ye dɛ mɔgɔ 4 o ye pouvoir public ta ye mɔgɔ 2 o bɛ bɔ parti politique la mɔgɔ 1 société civile. Gani pouvoir public ye jɔn ye. préfet ni sous-préfet o tɛ wa. olu dɔn. est-ce que préfet ni sous-préfet n'i bɛ dossier déposer i bɛ t'o déposer mɔgɔ min fɛ yen. ale bɛ mandataire choisi ale bɛ assesseur choisi ne ko élection kɛlɛ bɛ ma bɔ o de la wa. ne bɛ fɛ k'e ɲininka. a kɛlɛ bɛ bɔ o de la. kɛlɛ o kɛlɛ kɛra élection na Sumala Sise bɛ tiɲɛ so a ye mankan kan a ma kuma nin de kan wa. a kuma nin de kan. mɔgɔ minnu bɛ choisi préfet fɛ a bɛ kɛ président ka nagakɔrɔmɔgɔ ye aw bɛ ka bi aw bɛ ka élection de lajɛ ne ko ni président ka bɛ deuxième mandat kɛ nin condition na. ni président mun sigira e bɛ ka bi élection kɛ cogo di. mais ni président mun sigira. ne ko a ta k'a sago ye wa. a b'a k'a sago ye. n'a fɔra ko o mɔgɔ 7 la. pouvoir public bɛ mɔgɔ 4 de choisi olu ko ten. CNT ma o. a f'u kana a f'u ma u ye mun fɛn mun amande o k'a ci ma kɛ. u ni ko bɛ sɔn ka kɛ ko ɲagaminen dɛ. Gani min y'an faga n'a bɛɛ ye. Gandi i bɛ i ka n b'a dɔn nin bɛ sɔn k'i tɔɔrɔ. Gani i ye jamana kanu cogo min na nin kuma in yɔrɔ b'i tɔɔrɔ. o ka jibili ta. nin kuma in b'i tɔɔrɔ fa b'i tɔɔrɔ fo ka b'i tɔɔrɔ mais a kan'i tɔɔrɔ. o jumɛn ye Bubu. Gani ko élection ka dépense ka élection dépense moralisée dépense façon dɔ bɛ yen o kana tɛmɛ mun kama Gani ninnu an bɛ miliyɔn 1 minɛ n ko dɔ de y'a bara de. ayi an bɛ na minnu ko in na sa Bubu. Gani n'an y'a bila an bɛ faso wari ta minɛ ko miliyari bahirika tunna ko sɔrɔsiw ka nin tunna n ka wari bɛ dɔ de bolo. a bɛ dɔ bolo. n'o ye faso janfa ka kalan tiɲɛ ka fɛn tiɲɛ n'u sera ka kɛ candidat ka sigi jamana kan u b'an di Faransi ma tugun. bɛɛ bɛ ka siran o de la bɛɛ bɛ ka siran fɛn min. an bɛna Gani Irisu ka ambassadeur don dɔ la an bɛ atelier dɔ la a ko Mali olu teri jamana de mais min bɛ ka u yɛrɛ jɔrɔ après la transition. minɛnw bɛ yen n'u y'a di Mali ma n'o ko n'a binna polo français dɔ tɔgɔ fɛ kɔnɔ. ayi o de ka minɛn bɛɛ lajɛlen fɛrɛ ou bien soit k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka. i bɛ tila ka taa nin hélico 1 ninnu sɔrɔ Sugunikura la ka tila k'o sɔrɔ Sugunikura ko ko entretien t'u la o man nin de kɛ démocratie nalen. ayi hali i bɛ ka taa waati i bɛ ka ko les hélicos sont coulés au sol par faute de maintenance appropriée. merci oui bon mɔgɔ minnu taara o avion san na Brésil ni fɛn na u sira yɔrɔ min na an b'a dɔn. mais est-ce que hali dɔw tɛ tunga la. u sira mɔgɔ min ka so an b'a dɔn kuma bɛɛ kɛr'u fɛ ko hélico in man ɲi ko non ko k'a k'a la ten. n ko hélico yɛrɛ nana k'a minɛ dɔw to kuma hélico nana ko wa k'a tɛso dɔ bɛ kɔfɛ ka na. o ma na tuguni. A29 Super Tucano in a 6 de commande kɛra joli nana n ko 4 de nana. tɔ 2 o ma na. et puis u nana n'a ye fɛnɛ seba kama a viseur ni armement foyi t'u la minɛn bɛɛ bɛ kɛlɛkɛ kun t'u la. ka n'a tan dɔrɔn. hali sisan a tɔ 2 kuma i y'a kuma mɛn fo ni Asimi ɲanama k'a tɔ 2 wariko ɲɛɲini k'a labɔ. donc an bɛ nin minɛn ba san min na barisabula bi e k'a bila i kunna Gandi ni Faransi président sigira Afrique du Sud de bɛ ta k'a d'i ma k'i k'i da bɔ a la.
France président fengele nga gele ma ni to gérer o Afrique dossier France ka intérêt de belajola droit de l'homme tele wala de ni mo ngombe sako ke o be sako ke ni mo ngombe donc France c'est qui sigi ka Mali conduit to la jetan ko Mali bi kata na ya jesra be fait militairement dans kumbe est-ce que ba kana économiquement ou bien ta do kulu do la na ni ka meta bi France jong parce que uri na ko mugu de na leno mais le centre mo ko to di euro là et ko teke ko parce que il y a pas de mécanisme de contrôle qui va contrôler tout dit ay war bo aw sa wala ay baro dim sorba ma mais mon ani ay kutu saga dim sorba ma ne be do imaginer centre ko no ka fo ni kero gani ngone o défier c'est me ka miri ma do la ni kero lo sigile nyana gani ni kero lo sigile nyana ni kero lo sigile nyana ne a fo jan fa ro ka jaw ne domina est-ce que le men ngo mele kan ta don ni ta don il de nimine wallahi e khoni sigile metron no mele kan ta don tapi moi moi je vais le dire a fodron il va fodron kakana ni article numé aka sigin de baka kele ka ko shogol ga nani ka ko toy côté NG quoi oto nani kuma ka tane bu na bon nani de ko so basé nani ti foyer nani no mo ko saba ko ni fiero ko lu tay saba wolon blaina nani gouvernement shogol tere nani gouvernement wolon blai e saba SNT mais bubu ni dossier be Asimu yere ka bolo ka sere bolo Asimu ka sira muneke mame Asimu ka sira mais uya d'abord kamao oui uya d'abord kama et mina fumo fina ibaro nyoro la ko Asimi e chei gani jenga pression bika c'est de ko pression bika mali den munu be nulu bolo bora fangala lu ka pression bika mu yere kan ki i deme ta jamana sumaya o lu re fele bika nyogona gosi fene ko pression bika wallahi ni ko Asimi ga président faible ça ay shogal ge ngo kunu ya sanu u tara bo regala journaliste do o donglin kala tara bo re ka mu fo sanu ninge e ka da paju kana la bo do ka paju ga ko jonga ko shogal ko shogal ma fa kunu ko shogal kumna gengu no o mangane tumbe o manga te me ngo bu no te communication na u ye fam beke bruit shogal démissionner là to ka mina onche shogal ko ngata iran ke ro de la e barga be shogal ko de shogal e kalan ke richi la to ni diplôme na te bu bla sa rapport la shogal ni diplôme rouge de na wallahi ala wallahi diplôme rouge shogal e communication blanc ka bonya ni karama be takadi Asimi ma tu ne peux pas avoir un premier ministre comme shogal premier ministre to bina ko imagine de blanc ils sont normal shogal e ni munu shogal e dorama munu shogal ani tient bien pour que Asimi se ka prospérer trop mina ka Asimi se ka temena ka bara trop c'est pas facile d'avoir un premier ministre comme shogal wo be mi ko ni be feka jege ibe jibo akoro we nyongole ke ibe gala donc shogal de GS1 va fa tan GS nous ni ke kalo roko Asimi u kelom ta do syndicat do ka syndicat o blaga grève buluda o sem do yo u be ministre ko ni fem do ta sen yere front ñu politicien be fen non donc so gani ni ba donné ko ni na do non ko ko dem sendi ni ba don ni be nu na to do mena le ba do donc auto men de ke faso la ka faso jamfata auto men faso jamfata de gani nous ni ke ou ba la je i digila moko mi parce que tu as don avec Shogal fruit tiranyata parce que nina mali don di choisi warite sanute fofoite do be lo électoral Barclay France be wodo sangi kono kada kandama mo kele ameta jusqu'à 20 000 par achat de concession à 20 000 là 20 000 bubu ni jamana ko ngi dira France jon ma donc ameta bi anyere pour ton fait de ameta bi o konna la o da national devrait tamé mali blaw amalo aya sanu ngo ba nya donc mais no ko ngi kera ko ngi ka fo mali sona tuni ka mali di mali sona ka mali di France jongore ma tuni o mali ko de bané fo la mais ngo ya d'abord comme 2013 ka France de la intervention na mo ko ko France na ko na de sauver France na ka min fa comme min do sauver kangana aya mena ali bangi mu min ko ba be fina famille mi ka min nu financer ba be parce que avec mo chango ko min ko mblale ndo anta blaw gani wa mina kuma gele fina contrat fa sina ibeka ka wati mo mi na investir ou mba bedo bu ba dossier be franyon ngane même mi fait dossier be franyon mo fi na tante kuma lela c'est pour vous dire que notre élection allait sinin sokoma wallahi na la tu me gushil danga ma sigidi mi c'est min bu kunna folo dedo bebe ka na folo la be mu santé o jo eta ko si maçon mi nga takulu la malikono santé ba be jora baratin blé wallahi gani barati bebe ka siga ngana bona fora sente mo ko kuma la me ha sente rebe mo ko mo keli o te tiens wa mo bu ka do don sa ka daile quoi do ka don quoi ijo sente be mo ko mo keli o mo ko mo keli ko kale mo ko keme flani bi woro kaylo de la o de la me
ko malidenw yɛrɛ de ko olu ye malidenw kumakan de ta mais n'i ye nin loi électorale nin lajɛ hakilina minnu b'a kɔnɔ a bɔra d'abord ANR la assise nationale pour la refondation o hakilina b'a kɔnɔ Gandhi table ronde o hakilina b'a kɔnɔ ne ko assise tun ye maa joli ye maa 80 dɔn dɛ min y'a baara kɛ olu man ca ni mɔgɔ 200 dɔɔni est ce que i bɛ sɔn cogo di maliyɛnw banna mɔgɔ minnu na CNT ka t'olu wele u dun wele assise la o ma taa assise ni politicien bɛɛ wele a fɛ yen a ye nin ban a kana an ka Mali kura jɔ. donc i b'a fɛ ka fɔ minnu ma temps sɔrɔ ka taa assise la olu ye profiter ka taa. minnu ma temps sɔrɔ ka taa assise la olu tilala ka taa don CNT mɔgɔw la k'u b'u ka hakilina di ils ont boudé les assises ici. récupération. n ko o de y'a to i bɛ CNT mɔgɔw ɲininka k'u ka nin yɔrɔ ɲɛfɔ tellement que devoir à domicile don hakilinaw bɔra yɔrɔ la k'a d'u ma u bɛ na n'a ye ne ko ni. mais Boubou est ce que nin na e yɛrɛ bolo est ce que nin na Mali na kisi wa Mali na bɔ. ayi Mali tɛ kisi. Mali tɛ kisi na dɛ. a mɛ nin cogo min na tan. Gani non n bɛ kuma kelen f'i ye. soyons tranquilles avec nos consciences. e ye fɛn voté i y'a dabɔ malidenw de kama i ta kun tɛ tableau kan fɛn média la tun ka taa k'i ta i yɛrɛ défend o assemblée ye wasakɛ o o tɛ tiɲɛ wa c'est une manière d'influencer les présidents pour ne pas promulguer ou bien pour promulguer président mun filɛ nin ye ne ko e de a bɛ ka Choguel de ye ne ko loi in projet ma bɔ conseil des ministres de la wa conseil des ministres na Assimi kun tɛ yen wa Assimi n'a pas de conseiller ya mais u kɛlen ma communication bɛɛ orienté Choguel de kama ka Choguel lagosi an bɛ nin dɔn u b'a bɛɛ ɲɛsin Choguel de ma mais u tɛ Assimi tɔgɔ fɔ n'o tɛ ni fɛn min bɔra conseil des ministres la Choguel tɛ o gouvernement kelen tɛ ka projet dilan ka bila ka taa n'a ma yira président na i kɔni b'o kalama o kɔni tɛ se ka kɛ. n b'o kalama mais n'a fɔra ko ka mɔgɔ naani di Choguel tɔgɔ bɛ mɔgɔ naani di Choguel tɛgɛ bɛ loi fa jumɛn e ye Choguel tɔgɔ ye loi n'a ala bɛ se ka kɛ yanni ka loi yɛrɛ kun baara kɛ Choguel kun bɛ se ka bɔ a place la o tɛ tiɲɛ wa Choguel a quel intérêt Choguel a quel intérêt mais n bɛ kuma dɔ f'i ye kalo 2 n b'o de d'i ma ala bɛna tiɲɛ dɔ yir'i la Mali ko la kalo 2 mois d'août Gandhi o kuma wɛrɛ dɛ bon yɔrɔ ma date mais tiɲɛ mɛnna ala ka kɛ hɛrɛ dɔrɔn Boubou an b'o de fɛ ayi a ka kɛ hɛrɛ quoi Gandhi personne ne peut confisquer la lutte héroïque des Maliens parce que i b'a dɔn problème ye min ye diɲɛ tɛ ye koto ɲɔgɔn tala de o n'o tɛ minnu ye kɛlɛ kɛ o tɛ ninnu ye o mɔgɔ caman bɛ k'i dusu kasi k'ale ye kɛlɛ kɛ olu bɛɛ kun dogolen don wo kɔnɔ siga t'a la minnu sara n'u ye o wallahi minnu bɛɛ sara n'u ye o wallahi minnu b'u disi gosi M5 kɛlɛ la bi n'u bɛ ka jɔyɔrɔbaw ta bilahi a bɛɛ tun bɛ wo dɔ de kɔnɔ siga t'a la a bɛɛ bolila k'i dogo siga t'a la sinon M5 kɛlɛ kɔni M5 kɛlɛ cɛw Gandhi olu dɔn ne y'a fɛ e nɛgɛ bɛ e fan bɛɛ ye nɛgɛ ye o non M5 kɛlɛ kɔni c'a ɲɛ sigi ta trop Boubou wallahi bon a ko kɛra tuma min na minnu y'u dogo i ɲɛ bɛ parikɛlɛba ninnu na minnu bɛ gɛnsinɛ kala ni bazɛnba don bilahi a kɛlɛ bɛɛ y'a sɔrɔ u bɛ wo kɔnɔ n'u y'a mɛn tuma min na ko polisiw nana ka bɔ ORTM da la u bɛ boli ka n'u jɔ ka image kelen ta ka boli ka t'u dogo nɔ la tugun u bɛ Diakata kɔfɛ u kun mugulen don bisimilayi Diakata bɛ u bɛɛ i b'u ala cɛ a dɔw sigilen bɛ bi k'u bɛ ka mɔgɔw tanu a y'a fɔ ko kulugu bɛ cogo di olu kelenw de bolila ka taa sɔrɔsiw kɛrɛfɛ ka t'u yɛrɛ mandiya ka t'u yɛrɛ ko fɔ ko wa ko n'olu fana o de to M5 farafara yɔrɔ ka ca quoi wa foyi tɛ se ka Choguel sɔrɔ foyi ne de y'a f'i ye kunun u tun ye kunnafoni cari i b'a dɔn u ka système communication y'o de ye non Choguel bɛna taa i bɛ Facebook kan i y'a page ye o foyi tɛ Choguel la foyi tɛ yen wa Choguel en tant que Choguel bɛ yen ni sariya ninnu ti foyi parce que u b'a dɔn fɛnɛ Choguel bɛ élection dɔn ka tɛmɛ u ka siɲɛ 100 000 siga t'a la donc u b'o bɔ yen de ko bɛnkan ka taa bin Faransi bolo ou bien ka taa ko dɔ kɛ tuma min na mɔgɔw bɛ sɔn ka wuli ka dimi Assimi kɔrɔ d'accord mais n b'a f'i ɲɛna i da k'i hakili latigɛ i ko den mo yan'o cɛ Mali ko kuraw bɛ na 2 mois n b'o de f'i ɲɛna i bɛna bɔ ko dɔ kalama i bɛna fɔ ko karisa bon an bɛ lutte ko dossier min na tɔgɔ dɔw fana b'o kɔnɔ i bɛna fɔ tun lendi an ka dossier na bɛn Gandhi parce que an mana mɔgɔw tun bɛ ka ɲininkali kɛ bon an tun t'a fɛ ka Gandhi dossier in banna lutte ko dossier banna pewu an bɛ na lendi mɛ mɔgɔ min bolo pourcentage ye min ye munna a ma kɛ jɔn ni jɔn impliqué don a la ne ko ne bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna CNT ɲɔgɔn débat kɛla tɛ i ye CNT ka débat kɛ élection ko kan nka mɛ na sa Boubou an ta ye Mali ko de n'o y'o fɔ Mali ko de don ni an bɛ sigi Mali ko de la i tubilen filɛ ka segin ka na tiɲɛ ma i ma ye n'ala cɛ bon ni de ka di ne ye la o e bɛ tubi parce que e tun b'a dɔn Gandhi denmisɛnninya ye sɔrɔ ou bien u y'i ladon fili la segin kana jamanadenw ma veut venir à côté du peuple malien peuple de ye kɛ Gandhi ye bilahi Gandhi denmisɛnninw ye tanu maakɔrɔbaw ye tanu diɲɛ mɔgɔ bɛ kɛrɛ fɛ e kelen tɛ page tigi ye o mais munna ko espace de vérité ko tiɲɛ kɛnɛ ala de ye diɲɛ mara ni tiɲɛ ye
ka lara mara ni tiɲɛ n ko tiɲɛ ala ka kɛlɛkɛ bere de yo mal kiyama ko me jum do mara ni tiɲɛ o ye kuranɛ fana dɔn gani kana bɔ tiɲɛ kɔ ni wallahi seginna tubi soma i ka bɔ ninnu ka bɔ nin kulu ninnu kɔnɔ nin t'i danbe nin t'i tala ye u bɛ ka kuma kuncɛ kuma gani k'i fo k'a f'u ye n'a bɛnnen don débat kama what u m'a fɛ ka tɔgɔ ko molobaliya banna de n yɛrɛ de ko ten ko mutu mɔgɔ si ka molobaliya la tun an ka to ala ma an t'an ta sara parce que sabula mɔgɔ baw de don i la bɛnnen don débat kama i bɛ ne ka kuma tɔ de lamɛn mɔgɔ baw de don molobaliya kuma fɔli bɛnnen t'an cɛ jamana baara la dɔgɔma t'a la o an ka ɲɔgɔn bonya de i bɛ dɔ mara ka kɔrɔ n'i ye si la dɔ b'i mara i ka kɔrɔ n'o ye si la an t'o kuma fɔ mais an b'a ɲini u fɛ dɔrɔn u kana u ka fɛn in expliquer u ka Choguel ka mɔgɔ naani ko to u ka expliquer mɔgɔ k'a faamu k'i fo k'an ka page abonné bɛɛ fo k'an ka technicien du jour k'o fo i fa n fa k'an ka assistant k'o fo maa maa bɛ baara k'an bolo yan quoi bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nka ni ala k'an bɛn waati wɛrɛ ma ni ala sɔnna maliyɛnw an b'a fɔ aw ye ni ala ma basi kɛ ni ala ye an si jɔ k'a kɔnɔ lithium ko lundi an bɛna an da don lithium ko la fo ka taa se kuma wɛrɛw fana ma an y'a fɔ aw ye an mɛnna an ma sigi ka sabu kɛ an tun ye kuma min fɔ aw ye lithium ko a bilali an bolo kɔni kɛ fo ala yɛrɛ ka sababu inshallah fasodenw b'a fɛ ka min don lithium ko la fana an tɛna a to yen an na bɔ ka a ɲɛfɔ aw ye lundi ni ala ma basi kɛ ala ka an bɛn sigi ɲɔgɔnna wɛrɛ ma wasalam